نعم. سورة الروم مكيات آياتها 60 نزلت بعد الإسقاء. نيجي قرآن سورة بيسوانا لأفهم سورة الروم بيسجني نانا دون ترتيب في النزول لا أمبي ورا كلمة كم سجن تان سجن حرف باسوا أنا كم سجن سجن يجينا مكانه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله أعلم بمراده بذلك. غلبت الروم. قمة الإلهية وقمة الرسالة وقمة الرسولية. ألف الله لام أرسل جبريل ميم إلى محمد صلى الله عليه وسلم. نعم. غلبت الروم. يرميه يعيبو رم بن عيسو بن إسحاق بن إبراهيم. يرميه يسكر رميونا سكرولا. يعلبو يعني يعلب فارس دو يعلب. رمييه على بدلاودي إيطالي بابو de romame farsa ole gado tasma botlaw farsa voilà nam yurume yalebu adina lardi dole rasuluna kafiru ko salama mo naw binanga romini farsa kira jogomi am fanata bikitenno ambi sawla fuka umalo bon kitabu tifla ane kitabu ndamfla bo kitabu tifla ngumbe yogonde menife kitabu ndamfla mara ko yogonde menife mais ala ko yake ninkelena farsu de sesoro romka non mais ala jara ko ko ni seru la sa mais ko fe romi fana bina se farsu nigma foye Abubakar Siddiq ani obayo uye parera parce que laydu min dara ka foko romi fana bila sesro ale ma fam ale ko tici parera pareli ni kuma akichuko kuma ukacha sango gagner perné ni me gagner ni bidima kuma ko cha ko ko fambo fana vase bismillah غلبت الروم. يرمي علبو يادنا الأرض يقول يرسلنا وهم على الرومانو من بعد سكيلنغولا من بعد غلبهم سكيلنغولا سيغلبون فانا بنا سيسور فارسوكا في بضع سنين ساجيرغا وغونو لله الأمر. ye muna we pukunye parelinge san sاجيرغا minunye wido fraka awe ulawana yake san wolo blay naam bismillah badr don yesoro naam لله الأمر ko be alaye من قبل gonum be gawro men ga ya wala belinye ومن بعد ane rumen ya wala belengo ويومئذ rumen ga ya wala bel dona يفرح المؤمنون limana jombe ni soja بنصر الله ne alaga demenye ula ينصر من akwera bad ka be na badr doma ala be mo deme na o kanuni deme Allah ta'ala ale de se masay ale de hinimay وعد الله ala galairula لا يخلف الله ala ta وعده galaidu fonya ولكن ga mauso jama beti ala galaidu don يعلمون ظاهرا be ko kana dronde don kamini nyina mala no kundala kasurun ulu ulu tigi ulu wala arama ulu tigi nyina bawdo أولم يتفكروا yalulu ma ta'sidewa بأنفسهم kunna ما خلق الله wala masangulu da والأرض ani dugma kolo ani femi بينهما abe sangolon dugolo je إلا ani بالحق chiede وعجل ani sanga مسمى min tofole do وإن كثيرا ikaru ko chama من الناس kamini magan kafiru la ulu e kafiru de بلقاء ربهم makabe yoye أولم يسيروا
olu bɛ nin bɛɛ la o ma taama wa Biladi. dugukolo la Wayanzuru. ka filɛli kɛ Kaifa. cogoya min Kana nin aqibatu maaw laban alladhina kɛra u ye min qablihim. minnu kɔnna u ɲɛ Kanu u kɛra ashadda u ka gɛlɛn minhum ka tɛmɛ u kan quwwatan sela wa atharu olu ye al-arda dugukolo lamaga wa amaruha u y'a koli akthara fɛn na min ka ca mimma ka tɛmɛ fɛn kan amaruha ni makan kafiru y'a koli ja'ahum u ka rusuluhum kiraw nanu ma ni dalilu jɛlenw ye kana Allah Allahu ta'ala ma kɛ n'a kun donya ni halakili ye walakin nka kanu u kɛra u yadhlimuna bɛ donni kɛ u yɛrɛw de la summa ka segin kana aqibatu maaw laban kɛra asa'u maa min ye juguman kɛ laala jugu ye an kasabu ka da ko nkalon tigiyara laala ka ayaw ye wa kanu u kɛra u bɛ yeli bɔn na biha n'a ye Allah Allahu ta'ala yabda'u ale de bɛ al-khalqa danfɛnw ka dali sinti thumma ka segin a b'a lasegin kura ye thumma ka segin u b'aw lasegin ka da Ala ma wa yawma i ka don ta se taqumu as-saa'atu ni kiyama sanga bi jɔ yublasul mujrimuna yurugukɛlaw bɛ jigilatigɛ o dɔn na de wa lam yakun shiwa'un kumana suran dɔnbagaw ma kɛ lahum junubikɛla ninnu ye shurakaa'in kabini u jɛɲɔgɔn bɔliw la wa kanu u kɛra kafirina kafiru de ye shurakaa'in n'u jɛɲɔgɔn bɔli ninnu ye wa yawma i ka don ta se taqumu as-saa'atu ɲɛdama sanga bi jɔ yawma o don de la yatafarraqun limanajenw ni kafiru bɛ fara amma an alladhina ma mɔgɔ minnu amanu n'olu limaniyara amilu ka salihati ɲumanw baara fahum o tigilamaw fi rawdatin olu bɛ kɔfɔlɔw na yubaruna u b'u la nisɔndiya yen nɔ amma alladhina an ma mɔgɔ minnu kafaru n'u kafiriyara wakazzabu n'u nkalontigiyara ayatina n'an ka ayaw ye walqa ila ani lahara ka bɛnɲɔgɔnya ye ulaika o man kutu jogotigiw ila azab muhdaruna olu ye hadari fɛnw ye ila azab ila jahannama ka jan an ka taa la subhanallah saniya bɛ ala ye Hina tuma min tumsuna n'aw bɛ wula wa hina ani tuma min tusbihuna n'aw bɛ sɔgɔma da lahu alhamdu kanu bɛ Allahu ta'ala ye Fi samawati sankolo la wal ardi ani dugumakolo la wa ashiyan ani wuladani na wa hina ani tuma min tusbihuna n'a bɛ don salifana la yukhrijul hayya ala bɛ ɲɛnama labɔ Min al-mayyit. kabini su la Wa yukhrijul a bɛ mayyita su labɔ min al-hayy. kabini ɲɛnama la wa ila ala arda bɛ dugukolo la ɲɛnamaya Ba'da mawtiha. dugukolo in jalen kɔ wa kadhalika tukhrajuna o labɔli cogoya in na o b'aw labɔ kaburu kɔnɔ min ayati an ninnu bɛ wuli ala ka sebaya dalilu dɔ ye khalaqakum ni ala y'aw da min turabin. kabini buguri la thumma ka segin idha antum i taara sɔrɔ aw basharun maaninfin de y'aw ye aw bɛ cari dugukolo la min ayati an ninnu bɛ wuli ala ka sebaya dalilu dɔ ye khalaqa azwajan n'a ye furumusow da lakum aw ye kabini aw yɛrɛw la litaskunu yalasa n'a basigi ilayha ka toro muso in ma jala a ye mawaddatan kanu kɛ bainakum aw ni ɲɔgɔn cɛ furu dɛnɛn kura i b'a sɔrɔ kanu de bɛ furu ɲɔgɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ waati bɛɛ lajɛlen na wa rahmatan ani hinɛ ni furu mɛnna sen na Inna la o kumana kanu in bɛ ayatin. dɔgɔya to bɛ to hinɛ ɲɛ i y'a ta ka b'a fana a b'a fɛ yen nɔ o kumana olu yɛrɛ tɛ balo la bilen a jigi ye e de i b'a mara ten sa dɛ i y'a bila n y'a bila hɔrɔnya tɛ o i b'a mara ten de naam min al-ayati i k'a dɔn dalu caman bɛ fi o dhalika fɔlen na liqawmin maaw ye yatafakkaruna. maa minnu bɛ taa se ala ka baara la min ayati khalqu as-samawati sankolo dali bɛ wuli ala ka sebaya daliw dɔ ye wal ardi dugumakolo dali bɛ wuli ala ka sebaya daliw dɔ ye la ani aw denkun ka fɔngɔ ɲɔgɔnya alwanikum ani a ka nɔniyaw ka fɔngɔ ɲɔgɔnya min al-ayati dalu caman bɛ o fɔlen na lil'alamin naam dɔnnikɛlaw ye naam هكذا للعالمين دام فيهم من آياته منامكم بفتح اللام وكسر عالمين والعالمين ذوي العقول وأولي العلم هكذا نعم دام فيهم
ومن آياته منامكم أو كسنو بيقول عليك سيبا دلودوي بالليل يسوي والنهار أنا قال نتلي أنا قال نتلي من فضله كمين على كفصون ديالا إن الآيات دلو جامان بيالك سيغا في ذلك وفولينا لقوم ما يسمعون من بملكي من آياته يريكم أبي عليك سيبا دلودوي يريكم البرق بسان يغرو جراولا خوفا سرنا وطمعا إن تلاجلا وينزل معا بيجي جيجي من السماء كابو سانفي فيحيي الأرض أبي دوغولو لا نيناميا به ni ojinye بعد موتها dugola njalingo إن الآيات dalu jamambe في ذلك ofole na لقوم mawe يعقلون manunum be agili ومن آياته أن nunum be wala ala ka sema dalu doye تقوم الساعة sangolo ka jo والأرض ani dugmagolo يأمره ni ala ka nyamariya ثم kasagi ni ala ye awwele دعوة wele ko kelena من الأرض kamini dugmagolo la إذا أنتم ibita surawo o ba labo ولو من ni de duwa talabi duwa talab ala ba ga dan fen wele iza da'akum da'watan min al-ard iza antum tukhrajun ya fa duwa fila duwa ibada duwa talab nam ولو من dan fen bi Allah ta'ala في min سماوات be sangolo la والأرض ani min be dugma golo la كل bela jele قانتون batul ba'awi lahu wallahu tawana karan kon be kolon be ala jari amajaye nam وهو الذي من طاعة قيادي لا طاعة عبادة يا فهم طاعة قيادي كلولين باتو لا طاعة عبادة على باتو كباتو على كديني كباتو كسوي أني أوتي نعم وهو الذي على ده مساي يبدأ الخلق نبي دالي سندي ثم كسجين يعيده أبا على سجين كراي وهو الله أكمل لا سجين أهون ودك نعم عليه أما وله المثل fila bɛ kelen ala bolo mɛ n'i y'a kɛ nin ka nɔgɔ aw yɛrɛ b'a dɔn ka fɛn segin ka kɛ kura ye i deli ka min dilan ka kɔrɔ k'a fɔ i ka segin o kan o ka nɔgɔn nka i ma deli ka min kɛ k'a fɔ i k'o kɛ yadul kharqa i ma deli ka min kɛ o ka gɛlɛn naam wala wuli masalu dalen bɛ ala ye min kɔrɔtalen don sankolo la an dumakolo la min dalen ye mankutu kɔrɔtalen bɛ ala de min kɔrɔ mankutu o la ilaha illallah mankutu bɛ ala kelen pe de nam o Allah we ale de se masaya ka fangala ale de ka kiri benen do ka danfeuna ضرب مثلا ala en dalenda awe من أنفسكم kamina yereula هل مما nam malimi shuragade yela jiyon bewa لكم awe kamini fenye ملكت na أيمانكم bolo yo mara فيما fenna na رزقناكم nyaw geresego la kamin nafulo la فأنتم ko aw سواء ko we damaga kan في wala ko تخافونهم abistra ka jenyon nunye ko كخيفتكم ma ka siran jogoya أنفسكم ayere unye كذلك o tege mo bi tandi ka joma ka sefo de garoma ay o mana munaw bo jo jonnu farala ka ma nga farala ka ala je yonte ala de taya ka koy nam كذلك tuwen de la رسول me الله aya faram vansiya لقوم mawi يعقلون maminum bi agiri بل abla يتولى mawi الذين badulige ظلموا min yendo ni ke ni flanga fiaye ni أهواءهم dengo de la Dari na ilimin. ma ke ni doniye فمن ma jumaindo يهدي من no be mo kanda ضل ni الله ala lafili وما من ناس de min baawde لهم uye فأقم e ga وجهك nyesi الدين kana dina ma حنيفا no mi la le me ga udina to be ma فطرة ala ga الله dali do التي dali mi فطر na e mo الناس da عليها. akon islamende لا تبديل faleninte لخلق ala ga الله. dali na ga dina e ذلك ko o de الدين batuye القيم. intenen be ala yo tawhidi ولكن asa أكثر moso الناس jama لا te ala ga يعلمون tawhidi don منيبين ay gisa gen bawe إليه kada Allah ta'ala ma واتقوا aga sirala yi وأقيموا aga الصلاة salijo ولا aga na تكونوا ke من flanga المشركين fudu من aga na الذين ke mawdu فرقوا ni دينهم ga dina u charin chari وكانوا u kera شيعا partu chamanyi كل حزب ka kiloru ta u tisi ka cien fo ble
kullu hizbin jama فرحون abe kontambawe بما ni fenye لديهم no bu yoro bebi nyali ni tay bebi wasani tay إذا مس الناس ضر nam إذا مس الناس هكذا ni wa idha massa an-nas durrun lituru adamadum magal yonya دعوا ربهم adamadum be umma wele منيبين sagin bawe ile gadalama ثم kasagi إذا أذقهم na yulanene kaminala رحمة hinela إذا فريق ibida soro jamagulu منهم kaminula يشركون ulu be flangafuya بربهم numai ليغفروا yala sauna kafiriya ni finyi آتيناهم na nyo duma فتمتعوا ay damu فسوف soni abina ko kola mando أم أنزلنا wala me jigili ke dalu de lawa عليهم luka فهم o daluin abe kuma بما ni fenye كانوا nu kera يشركون no be flangafuya noye إذا أذقنا الناس mami na magan gafiru la nene رحمة hinela فرحوا be jama بها naye وإن تصبهم ni ko سيئة jugu soro بما ni ben sabuye قدمت dugukolo أيديهم yo kanda إذا هم ibida soro olu يقنطون bi jigi tige أولم يروا yalolu ma donde wa أن الله kafa Allah ta'ala يبسط ala be الرزق gere sege fense لمن moye na يشاء ya fense li kano tigi ye korobolla ويقدر aba koron yere fana moye na ya koron ni kano tigi إن ikado الآيات dalu jaman be إذا ola لقوم moye yu'minuna min belimaniya فآتي ذا e ga القربى sinji dunge son حقه a ga hajela sinji suru dunge i sinji tugu i ga mɔgɔ surun i ga hage dama wal miskina i ga fandanga haga dama وابن ani السبيل sira den taama den i ko ka hage dama ذلك aw ni ɲɔ ye o de ka fisa maaw ye يريدون وجه maa minnu bɛ الله ala jaati ɲini o وأولئك mangudu ɲumantigiw olu tigitigi المفلحون olu de ye niyɔrɔsɔrɔlaw ye وما fɛn min آتيتم n'a y'o di من ربا kabini riba nafolo la لتربوا yalasa na jirili kɛ في أموال maaw ka الناس nafolo la ولا o ti يربوا barika ka jedi عند Allahu الله taala yɔrɔ وما fɛn min n'a y'o آتيتم di من kabini زكاة jakala تريدون وجه n'a bɛ ala الله jaati ɲini o فأولئك tigilamaaw olu de ye alimɔrifɛnw na jiribagaw ye الله الذي Allahu de ye masa ye n'a y'aw da ثم ka segin a رزقكم y'aw gɛrisɛgi ثم ka segin يميتكم a bɛ aw faga ثم ka segin a bɛ يحييكم aw ɲɛnamaya هل من شركائكم yala fɛn bɛ wuli aw jɛɲɔgɔn bolo la يفعل ne bɛ baara kɛ من ذلكم kamana ka o fɔ ya ka o fɔlen ninnu na من شيء fɛn dɔ la سبحانه sɛnɛ bɛ ala ye ala ka se kurutalen don أما ka bɔ fɛn ma يشركون ni bɔ dantɛmɛ ظهر الفساد naam tiɲɛni bangena في البر sirikɔrɔ ne bɛ filankafɛn kɔni naam ظهر الفساد tiɲɛni bangena في البر gwɛlɛngana la والبحر ani baju kɔnɔna na بما ni fɛn ye كسبت أيدي الناس ni adamadenw bolo y'o kɛ ala ye dugukolo da waqaddara fiha aqwataha kaga balo jati mina ala mɛ munna sini tilala ko tuguni ka bange o dugukolo kelen kan ani baju la adamadenw ka baara o tiɲɛni nɔ o de ye tiɲɛni ye yan nɔ baara jugu bari baara jugu ye tɛrɛ jugu de ye maa hali mɔgɔ kan maa min ti ka kɛ e maa min yɛrɛ tɛ baara jugu kɛ i bɛ dɔ sɔrɔ a kɔlɔ la i bɛ dɔ sɔrɔ a gɛlɛya la hali ne y'a sɔrɔ e tɛ ka baara jugu kɛ i bɛ dɔ sɔrɔ a tɔɔrɔ la naam zahara al-fasadu lajɛ rom a ko dɔnnikɛlaw fɔra ɲɔgɔn kan tiɲɛni mana la gwɛlɛngana ni baju kɔnɔna na Qatadatu kɔ ani Sudiyu kɔ
a ko fasadu ye filankafoya de ye o de ye tiɲɛli la bɔnba ye Ibn Abbas kɔ ani Ikrimatu kɔ alifasadu gwɛlɛngana ka tiɲɛni o ye adamaden min ye a balima kɛrɛnkɛrɛn o de Kabila ye Habila kɛrɛnkɛrɛn ni tiɲɛni ye naam ani min kun bɛ kulu bɛɛ lajɛlen min na n'o ye kulu ɲuman ye bɔsili la naam dɔw ko tiɲɛni o ye sanko gɛlɛya ye sankɔrɔja dɔw ko tiɲɛni y'o de ye ani falenfɛn dɔgɔyali ani barika bɔli kow la hali wari ka barika ban k'o de tiɲɛni bangani ye tiɲɛni nɔ bangali de ko dɔn tiɲɛni nɔ naam barika nagasili ka barika bɔ kow la o de ye tiɲɛni ye zahara in bana wa wada shara yukote wa zuhuru anyu sisan no zuhuri ngoro de ka fenno banga min soro lambe bil fil ba zahara al fasad fala budda an al fasada kana mawjudan lakin ashab al fasad amu ayaywa uye alabo ka chaya fa labana ka toro ka fanda ka fanchi jamal fasadu no de bi banga bon dugolo yere ubeke nambara minu bege dugolo ka jamfa minu ni kalabantiya minu bege dugolo ka o de ben cheni bangali ya no banga naam fa idha zada qish وانتشر للنمبر چارا كفام بلا جل لبو يكادو كفوكو لوان نوبي بانغاري ما سيتسكا بالي ودوكو سوالا بي نكما فوان يواتي بلا جل نغا سنغتا لما بسم الله ظهر الفساد هكذا وزار السلام عليكم وإنها ينبهنا الحق سبحانه بالأحداث تطرقنا وتقول لنا وانظروا إلى من خالف منهج الله ألا بان واجني ما كروي واتي بلا جلنا أي سبلي واتي بي ألا بفاين يا أيوة أمي غنا أنسى غنا نقام مثلك أنينا تقولي ترى هنا لجنائز مقبلاتي وناله هنا تذهب مدبراتي كروعة ثلة لما غارسي بي فلما غاب عالت راتعتي قلت لك تنا واجلو كيرات مدل أمبي هكلي جيدوني نام فمن أولو مدرون أمسك عن شكرا فامي كراتشيني بنددو كنو بلي بكو دون منيونا بندد جولا dugu bente ulabile aya bismillah ظهر الفساد tieni bangena في البر gwelengana la والبحر ani baji konna la بما ni fen sabuye كسبت أيدي الناس ni maw bolo yo bara kamini kutawla يذيقهم
yalasa ala ana ulanene بعد الذي sen kolo dola عملوا ni o bara لعلهم adola ulu يرجعون una sagin gadala mani tubuye قل e ka fo maganga firuma سيروا ay tawama في الأرض dugolola فانظروا aga fulelige كيف cogoyami كان عاقبة ni الذين mawla bankerawe من قبل min ka konnunye كان أكثرهم sonja mankera flanga fuye فأقم وجهك u y'u bɛɛ halaki n'u ka filankafɛ sabu ye u ka du bɛɛ lajɛlen lankola n'u ka filankafɛ sabu ye nam فأقم وجهك e k'i ɲɛsin للدين ka na diinɛ ma القيم n'o tilennen dɔn من قبل ka أن ko ninnu ɲɛ yanni dɔn ka na لا ni مرد sagin cogo tɛ o ye من الله sabu Alahu Taala ma يومئذ don de la يصدعون jama bi cari من dɔ bɛ taa arijɛnɛ dɔ bɛ taa jahanama ala kan fara arijɛnɛ denw kan maa min Kafara. dɔ kafiriyara عليه u ka كفر kafiriya kolo b'a yɛrɛ de kan maa min n'o ye ɲuman baara fayamhaduna olu bɛ arijɛnɛ sow fɛnse u yɛrɛw de يجزي الذين yalasa ala na mɔgɔw sara آمنوا minnu limaniyara وعملوا الصالحات ni ɲuman baara Min fadlihi. kabini ala ka fisanti ala Innahum. i k'a dɔn Alahu Taala يحب a tɛ الكافرين kafiriw fɛ ومن آياته أن ninnu bɛ wele ala ka sebaya daliw dɔ ye يرسل a ka fiɲɛw الرياح ci مبشرات yɛrɛ nisɔndiyalibagaw ye a n'a lanɛnɛ kabini a ka hinɛ la n'o ye sanji yɛrɛ يخلق nɛɛma ani yalasa jikankulu n'a boli ni بأمره ala ka laɲinini ye ani yalasa aw na ɲinini kɛ من فضله kabini ala ka fisanti ala a n'a dɔw la aw ana barika da ala ye ولقد أرسلنا رسلا wala a b'a ta an ɲɛ kiraw ci ka gɔ e ma lamin nali ɲɛ ka turu ka mɔgɔw ma ko nanu ma ni dalilu jɛlenw ye an y'an tajuru sara maaw la maa minnu ye junubu baaraw kɛ وكان نصر المؤمنين mɔminɛw dɛmɛ kɛra wajibi de ye anw kan الله Allahu Taala ale de ye masa ye يرسل n'a bɛ الرياح fiɲɛw ci وتسير fiɲɛw bɛ lamagali kɛ Sahaba. kaba sen na a b'a fɛnse sankolo la cogoya min Yasa. n'o y'a ja ويجعله a b'a kɛ kunkurun ye وترى الودق e bɛ ji ye ji in bɛ bɔn a kɔnɔna la فإذا أصاب ni ala ye sɔrɔli kɛ ni jikisɛ in ye mɔgɔ la n'a y'o kanu kabini a ka jɔnw na i bɛ taa sɔrɔ olu u bɛ nisɔndiya وإن كانوا n'u kɛ ka sɔrɔ u kɛra من قبل a ko أن ninnu ɲɛ ينزل u ka ji in jigin عليهم u kan من ka bɔ a قبله jigili ɲɛ يمبلسون. jigitigɛbagaw ye وانظر e ka filɛli kɛ إلى آثار رحمة ka da الله ala ka hinɛ nɔ ma كيف cogoya min الأرض n'a bɛ dugukolo la ɲɛnamaya بعد موتها dugukolo in jalen kɔn i k'a dɔn k'a fɔ o ala in walima k'a fɔ dugukolo ɲɛnamayalibaga تموت o de ye الموتى so la ɲɛnamayalibaga ye وهو o masa in قدير sebaa don على كل fɛn bɛɛ شيء lajɛlen ka ولئن أرسلنا ريحا Allah n'a ye fiɲɛ ci n'u فرأوه ye fiɲɛ ye مصفرا a bilema u kun bɛ tilen من بعده fiɲɛ in bilalen kɔ u يكفرون bɛ ala ka nɛɛma fisiringaliya ko nin dɔlɔn de y'a d'a ma إنك e m'aw lamini لا تسمعوا e tɛ لموتى su lamini kɛ ولا تسمعوا e tɛ ثم tulo kelenw lamini kɛ الدعاء weleli la إذا tuma ولوا minnu yɛlɛmana مدبرين ko dibagaw ye وما أنت e m'aw lamini ma kɛ بهاد العمي ni fiɲɛ t'o kanani b'a ye عن a b'u ka fili ضلالتهم ma إن e tɛ تسمعوا maa si lamini kɛ إلا ko maa min يؤمن n'o bɛ limaniya بآياتنا n'an ka aayaw ye وهم ala ala m'aw tigilamaw مسلمون silamɛw dɔ bɛ baara ye akilasi ala ye الله Allahu Taala ale de ye masa ye خلقكم n'a y'aw da من ضعف kabini lafulila n'o ye
ji lafulen ثم ka segin جعل a قوة ye se kɛ من بعد ضعف lafu in tɛmɛnen kɔ n'o ye kamalenya ye ثم ka segin جعل a ye ضعفا lafu kɛ من بعد قوة se in tɛmɛnen kɔ وصيبة a bɛ si ye n'o ye cɛkɔrɔbaya ye يخلق ala ما bɛ fɛn da يشاء n'a y'o kanu nka min lafu ni se la وهو ala العليم ale de ye dɔnnikɛla ye القدير ale de ye sebaa ye ويوم ne ka don ta se تقوم ni الساعة kiyama sanga bi jɔ يبصر jɛnɛbɛkɛlaw bɛ kali ما لبثوا olu ma mɛn غير ساعة waati ni ji ni o كذلك cogo in de la o kɛra u bɛ u yɛlɛma وقال الذين maaw ko أوتوا u ye العلم dɔnni di maa minnu ma والإيمان ani limaniya لقد لبثتم a b'a ta aw mɛnna في كتاب الله ala ka kitaabu la إلى يوم fo ka taa البعث kununi dɔn ma وهذا nin de ye يوم البعث kununi dɔn ye ولكنكم kasa aw كنتم kɛra a ta kɛ waati dɔn o dɔn na لا تنفع الذين ظلموا معذرتهم maa minnu ye dɔɔnin kɛ olu ka laduradi tu nafa ولا هم u ma kɛ yɛrɛ n'u bɛ u ka segin min na ولقد ضربنا wala a b'a ta ɲɛ kɛli kɛ للناس maaw ye في هذا ni kuranɛ in kɔnɔ القرآن من كل kabini مثل ntalen bɛɛ lajɛlen na ولئن جئتهم walayi hali ni nanu ma بآيات ni kabako ye komi bere ni bolo musa bolo ليقولن الذين maaw bɛna fɔ كفروا minnu gafiriyara إن أنتم aw ma kɛ إلا o مبتلون tiɲɛnikɛlaw de كذلك o cogo in de la يطبع ala bɛ الله nɔrɔli kɛ على قلوب maaw الذين dusukun kan maa minnu tɛ tawhidi dɔn واصبر sabali إن وعد الله ala ka layido حق o ye tiɲɛ ولا يستغفرنك maaw ka الذين n'i yegeru k'i fɛgɛnya maa minnu tɛ danganiya ni kununi ye